An bɛ araba la bi, octobre kalo tile 23. An balimaw, an ni ɲankuma Mali Actu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da tulo kan, o dɔ ye k'a fɔ octobre kalo tile 20 kɔnɔna la, binkanniwale dɔ senfɛ Kulukoro mara kɔnɔna la, an ka finitigiw ka mɔbili fila jenina. Kibaruya minnu sera ma, o y'a yira k'a fɔ Nara, n'ale bɛ Kulukoro mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 20, binkannikɛla dɔw taara bin an ka finitigiw ka dagayɔrɔ dɔ kan yen nɔ, n'o ye olu ka gendarmerie ye. A yirala k'a fɔ ni binkannikɛla ninnu tun bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ, ko wa u ka binkanni kɛra sababu ye ni gendarmerie kɔni jenina, ko wa u taara ni marifa damadɔ ye. A yirala k'a fɔ o ma dan o dɔrɔn ma dɛ, ko Bale sous-préfet, u y'o fana ka du kɔni jeni. O kama, an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye sɛbɛn bila, n'o ye communiqué ye, min na u bɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ nin waleya kɔni kɔn u dusukun na kosɛbɛ, min na u bɛ k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ nin waleya in kɔn u dusukun na kosɛbɛ, ko wa u bɛ welewelekan bila jamanaden kelen kelenna bɛɛ ma, ko fɛn min ye an ka faamaw ye, an ka dɛmɛ d'u ma ni duwawu ani fɛn wɛrɛ caman ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ octobre kalo tile 21 kɔnɔna la, dɔgɔjɔ mɔbili dɔ, n'ale tun bɛ ka bɔ Gosi ni k'i kunda Gawo kan, a yirala k'a fɔ ale yɛlɛmana n'a kɔnɔmɔgɔw ye. Kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ tɛnɛdon, octobre kalo tile 21 kɔnɔna la, dɔgɔjɔ mɔbili dɔ, n'ale tun bɛ ka bɔ Gosi ni k'i kunda Gawo kan, a yirala k'a fɔ ale kɔni selen nin dugu fila ye kɔni furancɛ la, ale yɛlɛmana n'a kɔnɔmɔgɔw ye. Nin ko in kɛra sababu ye ni mɔbili kɔnɔ mɔgɔ naani kɔni joginna kosɛbɛ, nka Ala ni barika ni mɔgɔw sababu, olu sera k'a ta ni ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔsow la teliya la. Halisa octobre kalo tile 21 kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ Jebɔk, binkannikɛla saba kɔni binna dɔgɔjɔ mɔbili dɔ kan. Olu ka binkanni sababu la, a yirala k'a fɔ mɔgɔ kelen banana marifa la, ko nka o mɔgɔ kofɔlen fana kɔni taara ni ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la teliya la. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, a yirala k'a fɔ an ka finitigiw ani force Barkhane mɔgɔw, olu kɔni bɛ k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ la walasa ka se ka lakana sabati nin yɔrɔ ninnu na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la, halisa an bɛ taga Gawokaw fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ octobre kalo tile 20 kɔnɔna la, Gawo ni Gosi ni ɲɔgɔn cɛ, halisa binkannikɛla dɔw binna mɔbili dɔ kan yen nɔ. An bɛ wagati min na i ko bi, a yirala k'a fɔ siralikɛlaw kɛlen don ka tiɲɛniba don Gawo ni Gosi tagamalaw kɔni kan. O kama, a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 20 kɔnɔna la, n'o bɛnna karidon ma, kamiyɔnba dɔ, n'ale ye taama mɔbili de ye, n'ale kɔni tun bɛ nin dugu fila in kɔni sira kan, binkannikɛla dɔw de kɔni taara bin ale kan. A yirala k'a fɔ ni binkannikɛla ninnu bɛ ka bin nin mɔbili in kan wagati min na, k'o y'a sɔrɔ an ka finitigi dɔw kɔni man jan a yɔrɔ la. O kama, olu kɔni y'u senfa ni ka se nin yɔrɔ in na. Finitigiw selen nin yɔrɔ kofɔlen in na, a kɔni kɛra marifaci ye ni mɔgɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O sababuya la sa, a yirala k'a fɔ binkannikɛla ninnu na mɔgɔ kelen kɔni nin tora a la, ko wa mɔgɔ kelen fana minɛna. Nka Ala barika la, an b'a yirala k'a fɔ an ka finitigiw fan fɛ, mɔgɔ ma bana wa mɔgɔ ni ma to nin ko in na. An bɛ to Gawokaw fɛ yen ka kunnafoni kuncɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ octobre kalo tile 22 kɔnɔna la, mɔgɔ wolonwula ni tora binkanniwale dɔ la yen. Kibaruya minnu sera ma, o y'a yira k'a fɔ Gatiya, n'o ye kɛlɛkɛbolo ye min b'an ka jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ, olu y'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 22 kɔnɔna la, binkannikɛla dɔw taara bin olu ka kɛlɛkɛdenw kan Doro dugu kɔnɔna la. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni ye sɛbɛn bila, sɛbɛn min na u bɛ k'a yira k'a fɔ ko binkanni kɛra sababu ye ni finitigi saba kɔni nin tora a la, ko wa fɛn min ye mɔgɔ naani ye, n'olu yɛrɛ kɔni tɛ finitigiw ye, k'olu fana fatura ko senfɛ. Nka o bɛɛ n'a ta o ta, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ ko binkanni senfɛ, k'olu sera ka dankari kɛ jatigɛwale tabaga seegin na, ko wa u sera ka mɔbili dɔw fana minɛ u la. U y'a yira k'a fɔ k'u bɛ tasibila kɛ ka taa banbagatɔ ninnu kɔni somɔgɔw ma. U bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la ani Ala k'u dayɔrɔ kɔni sumaya. Kumakan laban na, u ye welewelekan bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛw tigɛ walasa fɛn min ye Gawo n'a dafɛ dugu ye, u bɛ se k'a kisi nin wale ɲɔgɔnnaw kɔni ma cogoya min na. An balimaw, n bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ n kumakan na, sabula mura kɛlen don ka n sɛgɛn nin wagati in na dɔɔni. An sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma, o de ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye an ka Maliba ye, Ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la halisa. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.